Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do la sama mone ma fen fara ka wari cili musaka ka wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi ko ni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke nayi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ
a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye biennale ye bi ye a tile 5nan ye tile 5nan min n'o bɛna bɛn Sudu Baba n'o ye Moti ye ale ni Baningo n'o ye Joyila ye olu bɛna n'u yɛrɛ sɔrɔ jiri ɲɛkɔrɔ bi ni Ala sɔnna a ma waleya minnu fana kɛra Tumutu Albilal Asita Ongoyiba a bɛ Ginolakaw ka sigi la ale de filɛ nin ye ka pick-up 2 fa tewu n'u ko nin turufu bɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ taa ye a ye belafarandi kɛ ka Sare Kena kɛ ka Saramoyi kɛ ka taa min ye Bajinde
fala aduma amana anw fa fɛ yan dɛ dɔgɔnɔmuso a kɔni y'ala ka misui di jɛkulu dɔw bɛ yen yan tumutu kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye garigandokaw ye olu fana ye barosigi kɛ fala ye mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen seko ni dɔnko tigilamaw ale ni maa mafalenw ne sente maaw ye u y'o barosigi kɛ tumutu kɔnɔna na an n'an da don o fana na bamako ko ibe masayara ayɛsi masakuntigiya ko a dira ibe ma kapitɛni ibrahim tarawele kunungo baaraw kuncɛli la fala ye bamako ye baara minnu kɛra kabini ibrahim tarawele nali fo ka taa se jamanakuntigi ninnu ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛli ma jɔnjɔnw ale ni bonyamasegu olu kɛra u ye ɲɔgɔlɔnw ale ni baara dɔw fana kɛra seko ni dɔnko tigilamaw fɛ seko tigilamaw fana kan fala ye ani jamanakuntigiw ka kulubakaw fɛ yen fɛn o fɛn kɛra some in kɔnɔna na an na an da don a la Nfamara Berete ale tun bɛ kɛnɛ ka Bamako ye ale fana na saloli kɛ an ye a kobaw kan farikolo ɲɛnajɛ ŋanaw u bɛ ɲɔgɔn na tako 35 na Marakukaw fɛ fala ye a bɛ minnu sɛbɛ ma olu bɛ k'u sɛbɛ yira dɛ kunungo wɔlɔfɔw olu ye min kɛ maa m'o kɛ fɔlɔ fala ye 3 ani fu n y'a ye k'a fɔ fana ko min ye bi Cameroun bɛ don tulon na bi ani Gabon bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maa caman sigilen don k'o ndolata in de kɔnɔ kosɛbɛ yan kɔni ndolatan kelen de bɛ fala ye jɔn bɛna taa ni biennale jɔnjɔn ye so segu tɛmɛlen kɔfɛ tumutu janjo a bɛna na diya jɔnni na ala sɔnna a ma o dɔgɔ duman ye karidon ye k'o tulon kuncɛli la nka yan'o cɛ ɲandanw bɛ senna tumutu albilal al-sudan kɔnɔna na bi su in na ni ala sɔnna a ma min ye joyila ni banu sudubaba ye moti olu na ɲɔgɔn sɔrɔ calatigɛbaw olu ɲɛkɔrɔla la nin ye an donkan ye k'an to tumutukaw fɛ yen kibaruyaw ka se ka olu da aw ma don o don a bɛ se k'a faamu cogo min. Kabi kunu sɔgɔma AES jamanakuntigiw u ka lajɛba filanan a baaraw daminɛna maa min ni sigi kun kɛmɛ k'a kɔnɔ na ale tun bɛna kunna sini ko n'o ye kapitɛni Ibrahim Traore ye a cunna Bamakɔ kɔnɔ kunu a kunbɛra Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na min ye sɔrasi avion ye a tun b'o kɔnɔ Burkinakaw ka jamana ɲɛma a kunbɛra jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita fɛ fala ye o bɔlen kɔ sa min ye jamanakuntigi ninnu ye u y'u kunda Bamakɔ ale dugu kɔnɔna kan u yɛrɛ tun bɛ sotarama de don u ye sotarama de ta fala ye sotarama jɛman tɛ n tɛ nin ti faama mɔbili ye dɛ nka an b'a kɔnɔna ye kosɛbɛ a na kɛ faama sigiyɔrɔ b'a kɔnɔ u kɔni sotarama jɛman u donn'o kɔnɔ fala ye k'u kunda yɔrɔ min kan banki min bɛna na sigi AES tɔgɔ la o banki o dayɛlɛli n'o ye Kurumokarili u taara o kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la général d'armée Asimi Abdramane Chani général d'armée ale fana ye ka taa fara kapitɛni Ibrahim Traore kan min ye nin waribo in ye sa ko a nafa bɛna ɲɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jamana 3 in ye u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka musakaw mara yiriwali baaraw bɛ se ka kɛnɛya cogo min Aluseni Sanu ni ale y'an ka jamana sɔrɔ minisiri ye fala ye ale de tun bɛ ka ɲɛfɔli k'u ye banki ale baara la a bɛna na nafa min ye ani laɲini yɛrɛ kɛkun ye min ye banki a ma sigi fala ye baara kan ka k'a kɔnɔ cogo min maaw bɛ yen minnu ye ɲɛmaaya jɔyɔrɔ olu kan ka na sigi cogo min banki yɛrɛ musaka ko bɛna kɛ cogo di a bɛ juru don cogo di juraw niyɔrɔ ye mun ye a ko la ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw AES kɔnɔna fala ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra Aluseni Sanu fɛ jamana ɲɛmaaw ye bandiri min bɛ yen sa n'o kun dulonnen don yɔrɔ yɛrɛ tɔgɔ la jamanakuntigi 3 ye o fini jɛmani o ta ka bɔ yen k'a ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye farakuru sanfɛla fala ye a sɛbɛnnen don ko bidonya in na n'o o ye décembre kalo tile 23 ye Bamako ya BCD AES ale dayɛlɛla maa mun fɛ sa o ye jamanakuntigi min ye Asimi Goyita ye Ibrahim Traore Abdramane Chani a kɛkun ye min ye o fana bugunatigɛ bɛ a la fala o tilalen k'o la min ye télévision AES ye u taar'o fana Kurumokarili kɛ Salifu Sanogo ale min ye coordinateur provisoire ye ale ye ɲɛfɔli o do dɛ maa maa talen no télé AES na fala ye kudayi tɛ dɛ kalo 6 baara de dilen d'u ma yanni jamana tɔw ka maaw ka don a la i y'a faamu a bɛ maaw ɲɛna ko nin ye 11 fini 11 pas commencé 6 mois yaasa maakuraw ka ta ka se ka baara kɛ donc télévision in yaasa nin jɛrɛ in yɛrɛ ka se ka kɛ sa Salifu Sanogo
ale ye ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigiw ye baara minnu kalifar'u la yanni ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan o la sa min ye an ka sotarama jɛman tigilamaw ye Fala ye u ye yen bila pewu k'u kunda Bamakɔ CICB ale kan CICB min ye yen maaw bɛɛ lajɛlen kun sigilen don k'u kɔnɔ sabula lajɛba filanan in a dayɛlɛli baaraw olu tun bɛ sen na kun kan ka kɛ yen yaasa ka se ka o baara dayɛlɛ kɛ sa jamana ɲɛmaaw olu y'u bolo fa k'a to san kelen baara bannen kɔfɛ min ye général d'armée Asimi fɛ ko ka na bugunatigɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ baaraw bɛna sigi sen kelen min kan o la sa AES ɲɛmaabaw olu yɛrɛ kɔni caman kun sera kɛnɛ in kɔnɔna ye ka ban kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye général d'armée Asimi ye ale ni Abdramane Tchani ka taa fara Ibrahim Traoré kan olu nana sɔrɔ sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fara pewu min ye CICB soba ye n'o Jɛnɛba Sisoko tɔgɔlaso ye Fala ye maa bɛɛ lajɛlen kun donna k'i sigi ka ban cɛlatigɛ jɛkulu ɲɛmaaw Mali premier ministre min ye AES gouvernement maaw nalenw ye u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan an ka cɛkɔrɔba Jamuna Traoré a fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Fala ye min ye lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kuma kɛnɛ kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko baabu kɔni daminɛna yɔrɔ min ye Ibrahim Traoré Burkina Faso ale ye kuma ta Fala ye a ko bi ko min ye AES jamanaw ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri la ko nka k'an k'a bila an kunna Fala ye i bɛ n'a ka fimanko ti ban koyi a ko fɛn wɛrɛ fiman kun b'an kan tuguni ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an k'an cɛsiri kosɛbɛ ko n'an ka bɛn ka saba n'an ka sera ka bɛn ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka kuntilennaw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ko ni Ala sɔnn'a ma ko min ye ko in ye a na tɛmɛ a ko n'o bɛ kɛ a deguntan tɛ maa minnu b'a fɛ ka farafinna an fanfɛ bolo ale warankata pewu u ɲɛsinnen don min ma kɛrɛnkɛrɛnnen na o ye cɛntifuga jamanaw ye Ibrahim Traoré ko maa minnu bɛ bi n'olu t'a fɛ k'o ko in ye n'olu ɲɛ tana kɛ an ka jamanaw ye u ye maaw sugandi k'olu bila kunnafonidiw la jamanakuntigiw b'u kɔ jamanakuntigi dɔw bɛ yen olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen ma a ko a maa ninnu tɛ siran wa i bɛ maa in dɛ k'u cɛ ka jugu a ye fɛn f'u ma Fala ye da tɛ se k'a lakali min ye ale tilalen kuma dira Abdramane Tchani ma a ye hakilinajigi kɛ AES sigicogo la olu yɛrɛ fɛ yen min ye san 2024 ye ɲaamɛ juillet kalo tile 6 baara mun kalifara o hukumu kɔnɔna na a ye jira olu sɛnɛ kan a y'a yira sa k'a fɔ ko bi kɔni ye kiimɛli kɛnɛ ye bi ye kɛnɛ min ye baara kuradaw olu bololali kɛnɛ o ye o kɔfɛ sa yaasa ka se ka kuma yɛrɛ dayɛlɛ min ye général d'armée Asimi ye ale ye kuma ta baaraba minnu kɛra n'o kun sigilen don sigininden 3 kan min ye wolomasiri tabaw ka ko ani lakanako ye ka taa se jamanaw ni jamanaw cɛ wɛrɛ sira ɲɛnabɔko ma yiriwaliko ta na sira fɛ baara kun kalifara ale ma san kelen kɔnɔna na AES ɲɛmaaw fɛ a ko bi ko AES jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ kuma cogo kelen na diɲɛ seleke 4 maa bɛɛ lajɛlen AES lakodɔn sɛbɛnw kan ka taa yɔrɔ yɔrɔ baara kan ka kɛ yɔrɔ yɔrɔ Asimi ko o kɛra ale ka waati kɔnɔna na banki sɔrɔko ta na sira fɛ o sira ka sigi sen kan passeport biométrique ale ni carte d'identité biométrique olu bɛɛ lajɛlen sira ka sigi sen kan min ye radio so ye télévision so ani kunnafonidilaw olu ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'o fana sira ka kɛ tare ye Asimi ko min ye jamanajɔ ye i b'i ta kɛ i bɛ taa maa wɛrɛ bɛ na fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sa ka bila ye yaasa maa kura min bɛna Fala ye n'o kan k'i ɲɛsin o ma AES bankun kan o ye terrainko ye o ye pankurunko ye o ye ka jamanaw kolosa ɲɔgɔn na yaasa a baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la général d'armée Asimi a ko sira ka jan nka min ye AES ye wulicogo t'a la cicogo t'a la ale de bɛna na to yen jamana 3 ye u bɛna n'u ka kuntilennaw u ka miirinaw an'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛɛ ni kelenya ani ɲɔgɔn faamu o hukumu kɔnɔna na u tilalen k'o la Fala ye u ye kuma ɲɔngirilen u taara kulubakaw fɛ yen min ye kuluba faama sigiyɔrɔ la fana a yera k'a fɔ ye Fala ye yɔrɔ dɔ tun bɛ yen u y'o lakurakuraya min ye an ka karamɔgɔba dɔ ye n'o ye professeur Kamaraka Umar Kamara ale min ye conservatoire directeur ba ye Fala ye ale ye jaw dilan ja minnu bɛ tali kɛ an ka seko ni dɔnko ŋarabaw la min bɛ tali kɛ musow ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la farafinna kɔnɔna na min bɛ tali kɛ hali AES yɛrɛ ɲɛmaa 3 olu bugunatigɛ fana bɛ ja ninnu na a ye ɲɛfɔli kɛ jamana 3 maaw ye k'a yir'u la sa k'a fɔ musow ye kɛlɛ min kɛ musow ye wulikajɔ min kɛ musow ye cɛsiri min kɛ ale ka kuma bɛ tali kɛ o la wa bi min ye musow tɛ se ka to kɔ an ka seko ni dɔnko sigilama muso minnu b'a la Fala ye o ye Siramori Jabate maaw ɲɛ sera ka da ale bugunatigɛ kan min ye fanda dama 2 ye olu bɛɛ lajɛlen b'a la ka taa se ko ni kumare ma
ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaw ye minnu ye muso ye n'u cɛsiri kosɛbɛ ja in kɛrɛfɛ fana ibe ka taa se Asimi ani Cani olu fana bugunatigɛ bɛ yen Salifu Keyita ni ale an ka Sorofo Kɔnɛ n'a tɛ ko fɔ maa ye ja dɔ fana kɛlen don ale fana kan jamanakuntigi saba ninnu kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ ka faamuyali kɛ ko la k'a jira k'a fɔ sa ko min ye nin baara in ye ko a ɲɛna fala u tilalen k'o la min ye Asimi a ka dunan filaw a taar'u bisimila Kuluba salle de banquet kɔnɔna na salle de banquet la sa min ye lajɛ min tun bɛ yen o ye chancellerie n'o ye maa min bɛ jɔnjɔn ni Mali kɔnɔ fala ye jɔnjɔn min ka girin ni jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen ye n'an b'a fɔ ma ko Grande Croix Asimi y'o ta k'o di Ibrahim Traoré ma ale ni général d'armée min ye Abdramane Chani ye u ka baara kɛ ko ɲuman bolo di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn faamu AES ka taali ɲɛ o hukumu kɔnɔna na ani baara minnu sera ka kɛ u ye jɔnjɔn ninnu du bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ sa fala ye jamanakuntigiw yɛrɛ u ye u nɔfɛmaw u n'olu jɛra ka baara kɛ baara min bɛ yen n'u o bɛ f'o ma sa ko travail sans de travail o bannen kɔfɛ o saba u ye so datugu ɲɔgɔndala fala ye min fɔra ye o ma fɔ maa ye han o de bannen pewu an taara u taara tilelafana dun an kun de fala ye u taara tilelafana dun na tilelafana dun bannen i bɛ n'a ka Mali bandiri belebele min ye Abdramane Chani n'a ka Mali bandiri terroriste Sotaramani taara jɔ fala ye an kan ka taa Sotarama ɲini Bamakɔ han a bɛ sɔrɔ fo n'an ye Kulubakaw k'an teri ye sa dɛ Sotarama jɛma Bamakɔ kɔnɔna na kɔni an famana k'o ye dɛ binkɛnɛma an b'o dɔn jamanakuntigi sabaw u nan'u ka Sotarama jɔ CICB da la fala ye u jiginna ka bɔ a kɔnɔ kelen kelen maaw balila k'a ye Mali drapeau a bɛ ibe disi la koyi min ye Mali jɔnjɔnba in ye o fana bɛ Abdramane Chani la u ye maaw fo ka munumunu CICB ale kamanfɛn duman fɛ ka denmisɛn minnu bɛ ani maa minnu nana ka n'u lajɛ k'olu sɛbɛkɔrɔ fo o kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka don soba in kɔnɔna na baara kuncɛli k'o daminɛ kuncɛli hukumu kɔnɔna na fala ye min ye Mali jamana minisiri min bɛ jamana ni jamana cɔ sira yɛlɛma ko kunna Ablaye Diop ale ye kuma kuncɛ kuma ta fɔlɔ kɛ a ye foli ni tanu ka ɲɛsin Asimi ma baara minnu kɛra a tile la ka jida olu kan san kelen kɔnɔna na AES sera ka baara min kɛ ka lakodɔnni minnu kɛ ale kɔfɛ min ye Nizɛrikaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri Yakubu Sangare o fana ye kuma ta o kɔfɛ sa min ye Traoré kɛ ka bɔ Burkinakaw fɛ yen o fana ye laseli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ baara mun sera ka kɛ Woromasiri tabaw ka gun kan jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ni yiriwali gun kan Asimi ka waati la u y'o fɔ nka u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tun kan ka sigi sen kan AES lakodɔn na n'a dɔnko sɛbɛnw na n'a ka se ka lakodɔn ka se ka baara kɛ diɲɛ fantan naani k'o sigira sen kan jamanakuntigi sabaw waati min bɛ ni bɛɛ kun sigilen don k'o kɔnɔ jɔn min nana bila général d'armée Asimi nɔ na fala ye u sinna k'a fɔ ten ko Ibrahim Traoré min ye Burkina jamanakuntigi ye Asimi ye drapeau n'a maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen di ale ma o la sa i bɛ kɔni ye kuma ta a y'a yira sa k'a fɔ ko baara b'a u bolo baara min bɛ yen ale b'a daminɛ ni tasibila ye ka ɲɛsin Asimi ma a ye cɛsiri min kɛ ka wulikajɔ min kɛ ka baara min kɛ faamuyaliko ɲuman ani ka se ka kow kun o ɲuman kɔnɔna na ko o kɔni o diyara ale ye i bɛ y'a yira sa k'a fɔ ko jamana saba in ko foyi tɛ se k'u fara tuguni wulikajɔ ni cɛsiri ko k'u jija ko wa ko an kana an jigi da maa kan dɛ n'an b'a fɛ k'an ka yiriwaliw kɛ an b'a fɛ ka cɛsiriw kɛ k'an k'an jija ko ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma Asimi ka kuma kuncɛ la a ye bɛɛ lajɛlen fo baara kɛcogo ɲuman na AES ka nin jɛrɛ filanan in sigili la kɛnɛ kan a ko sa ko min ye AES kɔni ye ko politiki b'an kun k'a dɔnni seko ni dɔnko b'an kun k'a dɔnni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na AES dɔn banbancɔlen juguya wale kɛbaaw ka kɛlɛ k'u na fɛɛrɛ sɔrɔ o la a ye jamanakuntigiw fana fo u ka bonya u ka makama an'u ka ko faamuya ko ɲuman ani Bamakɔ yɛrɛ jɛrɛ labɛnko cogo ɲuman a y'o fɔ fala ye ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin o ma o la sa anw tun tɛ Bamakɔ nka min ye Famara Berete yamaruya dira ale ma ale ye sɛbɛn sɔrɔ yaasa Jani tɔgɔ la a ka ye nin ko in cɛma a ye min sɔrɔ an ka jɛ an ka taa Bamakɔ an ka o lajɛ ale fɛ. kabi tɛnɛ desanburu kalo tile 22 ka taa bila tarata desanburu kalo tile 23 la Bamakɔ kɛra jatigiya dugu ye ka sanga ni AES jamana ɲɛmaaw ka jalajɛba ta k'u filanan baaraw ye
dunanbaw ye kunbɛli cogo ɲuman sɔrɔ i n'a fɔ jatigiya ye maliyɛn taabolo ye cogo min na. Kɔfɛ baarabaw daminɛna. AES jabaraniso, AES waribon ninnu bɛɛ lajɛlen kolobon karila. Jamana ɲɛmaw ka jalajɛba in ka sɔrɔ ka nun don Mali jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta fɛ ka fara a balimakɛw kan. U bɛɛ lajɛlen ye dantigɛli girimanw kɛ minnu bɛ tali kɛ jɛkulu ka laɲiniw na. Lakana ko, jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko ani ɲɛta kuntalajan ɲɛmaw ka jalajɛba in kɛnɛ kan. Jamana kɔnɔdenw ma to kɔ. Kabi kunbɛliw fo ka taa se baara kɛ waatiw ma, Malidenw, Burukinakadenw fo ka taa se Nigérienw bɔra ka caya i n'a fɔ dakɔnɔɲi ka t'u ka kɔrɔmadɔni ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa sababu ka hakilina ɲumanw ma. O hakilina minnu bɛɛ lajɛlen bɛ AES jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de ka ɲɛta siraw bɔ. Nisɔndiyalen don k'a fɔ bi an ka jamana saba ɲɛmɔgɔ u ye kuma min fɔ a bɛ jigin suma kuma fɔ k'a yira k'a fɔ u bɛ ka fɛn fɛn fɔ bi o ye anw jamanadenw ka hakilina de k'a fɔ bi k'a yira k'a fɔ bi an ka ɲɛmɔgɔ u ni jamanadenw hakilinaw de ye kelen ye wa an bɛ sa an ka jamana in de ka d'a kan bi na anw ka jamana n'an ma wuli k'an jɔ an yɛrɛ ye k'an sinsin an yɛrɛ ye maa si tɛna anw dɛmɛ u y'a yira k'a fɔ an ka jamana in a kuma tɛ lakali yɔrɔ si la a bɛ kɛ jamana saba in de kɔnɔ soit Mali, Burkina, Niger. Nata ye min ye c'est que vraiment u ye kuma minnu fɔ o bɛ don mɔgɔ kolo la u bɛ kɛlɛ min na Mali ko kɛlɛ tɛ, Burkina ko kɛlɛ tɛ, Niger ko kɛlɛ tɛ, Afrique ko kɛlɛ de don. Donc mɔgɔ mɔgɔ ni ye Africain ye u ka kuma bɛ don. Vraiment je suis très heureuse a diyara ye kosɛbɛ an ka président bɔra ka baara minnu kɛ a y'olu fɔ sisan olu ye baara ɲumanw ye an ka kan ka an maliyɛnw an ka kan k'an jija an ka kan ka bila bɛɛ ɲɛ an fɔlɔ de ka kan ka wuli parce que nin ko in daminɛna je crois que a daminɛna Mali de la. Ye koba de an bolo bi voilà parce que tubabuw b'a fɔ ko embryon c'est-à-dire AES filɛ nin AES ye Afrique ka unité embryon de ye quoi. Et la souveraineté de l'Afrique, ça va commencer par l'AES. Donc, Afrique, il y a comment on appelle AES de là. Voilà, donc, il y a un discours là, mais c'est vraiment un discours en Djigifa. Mogoshama Bora, ka soutenir AES. Sinon, ni ere Mbora Burkina Faso, kana Mali là, cérémonie là. Mais vraiment, on a Malien Morobé, Burkina Morobé, Niger Morobé, radio AES, on a soro, télévision AES, on a soro, banque AES. Que Allah ka demain. En minge la population de l'AES, pour soutenir, ou lancer minkan pour que on puisse avancer. C'est-à-dire que bi tu sais que daninke qui be au tono soro bi. Ibe furu la bende ka daninke sini iba tono soro. Obese ka Kenya na walma be foiko. Donc, il faut que beaucoup de Blakouna SP pour Bela Djeli. C'est-à-dire, en Angoulou d'Ignorama pour que Kasseka Barake. En tout cas, une présence, ça va me faut parce que c'est pas évident. C'était quelque chose pour moi, pas possible. Il y a un moment, mais ils ont fait. Il faut les reconnaître parce que, présent, nous me Karia qui jo, qui be Jamanakono Deunga Hakenini, au présent, ni a jo, qui me Kele Nebe Sorala. Donc, au final, il faut lui dégager une présence de nous. Kaira Afrique bela Kaira monde entier bela ka fo bi an kono anya nyere so parce que discours munu fora bi o koro e de ko antumbe krole antumbe munu kono we femu imposant ka una ni ko modèle mu ko anka o sira indeta femu démocratie de fin kunta nunu bi de don anka trois chefs d'état nunu kanto kono bi kono abana Afrique ya yereta donc ni fin nana ni problème de don ambeka problème de don namba fait ka solution ni ambe solution ni en tant qu'Africain mais au lutte côté tuguni donc ça veut dire que rupture totale de kera ani tu vois notamment la France bon ne to ko Clément Tienu ne be bo Burkina Faso précisément Zibasso Marala. Bon, AES connaît Kadaye, Kosobe, Jamana Douka Kalanyona, Jamana Savane Kalanyona, Sirauka Daele Anignoche, Bekana Anignoche, and Agaseka Heresro Anignoche. Herabisro Chamana Jamana Savanignoche, Amagobola. Amawar Lakafo, Bara Kunchella, as Jamana Nyamo Yedana da, Burkina Faso Jamana Nyama, Captain Ibrahim Traoreka,
ka AES ɲɛmaa di a ma san 1 kɔnɔ bolonɔbilaliw bɛnkan sɛbɛnw na folikanw fo ka taa se ka bɛɛ wele cɛsiri ni wulikajɔw la olu kɛra ka kɔrɔfɔ kun cɛ. Beka wuli kija. Seko ni dongo mariba kera onta ni na kera awasanye beka wuli kija. Ko so dɔn yiri dɔn maa dɔn yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ yɛrɛ dɔn ani faso dɔn ani ka kokɔrɔw dɔn k'u dɔngɔla kari biennale ale y'o sunba ye min ye bi kalo in tile 20 ale ni 4 o ye biennale tile 6 ye fala ye an bi ya kabini kalo tile 18 bi su in na baabu bɛna kɛ nka yan'o cɛ biennale hukumu kɔnɔna na min ye Yunusa Ture ye ale ye gafe bɔ gafe min biennale ko sugo do wa tiɲɛ de do ale tariku kɛ ka laɲinini kɛ min ye biennale yɛrɛ nana cogo di kabini Baba Modibo tile fo kana se Asimi tile ma gɛlɛya minnu yera kɔnɔna falen minnu donna k'o kɛ bataki ye yaasa maaw bɛ se ka kɛ k'u maa mago ɲɛ cogo min kɛnɛ in ka sa min ye contrôleur principal de police Bakun Kante n'ale ye Tumutu gouverneur ale tun bɛ yen maa mafalenw caman taara ale ni CNT maaw gafe in ka baabu sigi a kan hakilina min bɛ maaw la miirina min bɛ maaw la Tumutu yɛrɛ biennale o hukumu kɔnɔna sira hakilina kura minnu sɔrɔla maaw y'o fɔ ko yaasa bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn o bɛ se ka siri tu cogo min na min ye livrutigi ye k'a k'o fara a bolo de la siɲɛ wɛrɛ n'a bɛna gafe wɛrɛ kɛ a k'o dɔn yan bɛn ni kelenyako kuma o bɛ sen na hali bi jɛkulu min bɛ yen sa n'o ye kabilatigibaw ye ka bɔ Gundam marabolo la olu y'u fara ɲɔgɔn kan ani CNT maaw fala ye ka barosigi kɛ ani hakili jagabɔ garigandokaw olu ye welewelemada bila k'an bɛɛ kana an ka bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn sigi bɛ se ka diya cogo min na min ye garigandokaw ye Kidali Bamako ale ni turupu wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ Bajindekaw fɛ yen fala ye u y'an bɛɛ wele jatigiya hukumu kɔnɔna sa k'an kana baabu kɛ baabu in ye tali kɛ mun na o ye cɛfɔ ni kanbɛn bɛn ni kelenya wolomasiri tabaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen fɛ k'i jeniyɔrɔ fin kabilatigi minnu nana ka bɔ garigando olu sen yera baabu in na u y'a yira k'a fɔ degun min bɛ olu ka bi gɛlɛya min b'olu ka bi armée ye dɔ bɔ a la nka halisa u b'a ɲini ka se ka dɔ fara o kan an ka kuma ɲɔgɔn fɛ a kana da biennale dɔrɔn ma maaw ka ɲɔgɔn ka numéro ta ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ CNT maaw ka dayɛlɛ u ka gɛrɛ maaw la min ye barosigiw ye u ka to ka olu kɛ u kana zolow da sigidaw la ka kuma maaw fɛ ni maaw bɛ se ka ɲɔgɔn hakilina sɔrɔ cogo min degun min b'u la ka se k'o bɛɛ lajɛlen fara cogo min na fala ye yen fana ko kuncɛtɔ an y'an da mulanse han yan kɔni sogo b'an fa o i dayɛlɛ i da tugu ko nin sogo in minɛ fala ye e yɛrɛ ko k'e tɛ sogo ko la tuguni o n'an bɔra yen biennale ale guaba min sigilen don n'o y'a sugu ye an ka don ale kɔnɔna na ɲɛnajɛ min bɛ yen ani ko bɛ cogo min burudamɛw ka guwa kɔrɔ la an ka taa yen. Yasa ka dunanw fana biennale hukumu kɔnɔna na min ye Aissata Ongoyiba ye
ni ale bɛ ginolakaw ka sigi la fala ye ale kɔni ye baasɛni fa tewu sogo jɔnnen mɔgɔ ɲuman na ka yaala min ye maa minnu nana k'u ɲini turupu minnu bɛ yen n'o ye duwansakaw ye fala ye dɔ dira olu ma ka dɔ di Gawo ma ka dɔ di Segu ma min ye narakaw ye olu bɛɛ lajɛlen a ye munumunu salo kɛ a ko nin de y'ale se ale yɛrɛ ye dɔngɔnɔ ye nka sigiyɔrɔ bɛnnen don yan ma min ye a cɛla ye an balimamuso in ko a ye nin kɛ balimaya ni sindiya bolodi ɲɔgɔn ma yaasa an bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn dɔn barow kɛra kɛnɛ kan Tumutu yɛrɛ tariku bɔra kosɛbɛ ɲɛfɔli kɛra maakɔrɔw fɛ kin dɔw sigira cogo min Tumutu daminɛ na bilama a bɛ cogo di Tumutu ka laɲini ye min ye maaw ye denmisɛnninlakaw olu bɛ se ka bilasira cogo min kuma fanba ale taliko la wala ye sogo dunnen k'a ban bɛɛ ye bonyamasegi kɛ Ayisata ye ko min ye nafolo y'a tara min na ko Ala kana langoloya Ala ka caman wɛrɛ nɔgɔya ye biennale wɛrɛ a ka nin ka o bɛ kɛ min Ayisata ka se ka taa an sɔrɔ yen ndɛ biennale janjo a ko ma nɔgɔn dɛ yaasa ka se ka faamuyali kɛ ko la sa a kɔni ko nin ko in ale se n'a damayira ye nin de ye Tumutuka bɛɛ bɛ k'i se kɛ cogo min an balimamuso ko nin de y'ale se ye nin saga damadɔni ka se k'o di Duwanza Gawo ni Tɔnbɔkutu ma olu ka se k'o kɛ u ka surafana ye kunun ko o de baara kɛra fala ye kunun sɔrɔ o tun ye ɲɔgɔndan su 5nan ye su 5nan in kɛnɛ ka sa marabolo mun tun bɛ yen o ye 2 ye Menaka ale ni Kidal nin bɛɛ lajɛlen ye Kidal ni Gawo ye sabula ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra Gawo la fala ye min ye ensemble instrumental ye Menakakaw y'u ta daminɛ n'o ye bɛn ni kelenya o dɔnkili dara tamasɛki kan na nka dɔ ma bɔ foyi fɛ ɲaamɛ dɔn ale ni berela dɔn ani bamurula dɔn o kɔni cayara la kosɛbɛ canajaw n'o ye musow ye olu fana tun bɛ dɔn in sen fɛ koyi u y'u pan k'u puruti min ye kuma fan caman ye fala ye n'o fɔra tamasɛki kan na a bɛnma yɔrɔ a n'a kɔlɔlɔ ni kɛlɛ kɔlɔlɔ ye minnu ye ani kɛlɛ degun ye minnu ye u y'olu fɔ bamanankan na maaw ye Tumutukaw olu ka kɛnɛ kan biennale hukumu kɔnɔna na min ye ndulati kɛnɛ Baba Alikeyiru kɔnɔna na min ye Menaka ye a ka bɔko 2nan o kɛra sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka ɲɔgɔlɔn ye ɲɔgɔlɔn in sa ale bɛ tali kɛ mun na fala ye fan 2 de tun bɛ ɲɔgɔn na koyi maa minnu bɛ yen bi n'olu ko furancɛla fanga ko a nana k'a ye baara ɲuman kɛ ani minnu bɛ yen n'olu bolo salola ka bɔ baara la waati dɔw la min ye maa minnu bɛ yen n'olu bolo bɔra baara la olu kɔni maa 5 u y'o de bila kɛnɛ kan école karamɔgɔ muso 1 min ye denmisɛnnin dɔ min ti baara la politiki madame le maire o tun bɛ kɛnɛ kan min ye dugudenw olu ka maa fana tun bɛ kɛnɛ kan calatigɛ kun kɛlen don maa fɛ sa min bɛ to ka fan 2 bɛɛ lajɛlen dala minɛ ka se ka kow tilen min ye politikimaw ye u k'olu gɛnna olu bolo bɔra baara la dungo juga ni yuruguyurugu bɛ di bi na an ka jamana kɔnɔ min ye fusamantiyaw ye o bɛ dibi na jamana in kɔnɔ bɛɛ y'a o dɛnna kɛrɛfɛ kuma ka se ka kɛ kanabila ye o bɛɛ na kɛrɛfɛ min ye parti politikiw cira min ye constitution yɛrɛ o bɛɛ lajɛlen cira surasi kelen b'a la han surasi fini tun b'o la o ko u ye baara ninnu kɛ kun min na ale fana y'o ɲɛfɔ ale bɛ k'o lafasa min ye syndicat maaw ye olu ko école tora sen sabara kɔnɔ faamadenw olu ka école o bɛ ka sinsin fantandenw ka école bɛ ka ci école so bɛ se ka wuli ka jɔ cogo di hali minnu bɛ fanga la olu bɛɛ lajɛlen ka segin faso ka école so la o y'ale ka laɲini ye maître ka se ka kalan kɛ kalan min b'a to denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ syndicat tigi ale ni kamalennin min bɛ yen n'o ti baara la olu kɔni ko k'u ɲɛ jɔlen don ninnu na koyi olu ɲɛ suma man di baarakɛbali togoni na min ye dusumango a tɛ fa togoni na kamalen a da fiɲɛ bɔ cogo man ɲi a wuli o wuli ninnu ma foyi kɛ dɔ farala dungo juga ni yuruguyurugu kan min ye baara sɔrɔbaliya bɛ yen halisa jamana nafolo bɛ ka kumaniya fusamantiyaw bɛ kow la maa mun bɛ bi n'i ka suru sɔrɔsiw la fala ye ko olu de bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ olu mana ko min kɛ k'o de bɛnnen don maa si Menaka piyɛsi dɔ han n jɔn k'a perepere tigɛ dɛ a bɛ Menaka piyɛsi de kɔnɔ dɛ ko min ye fusamantiyaw bɛ sen na hali bi ɲɛna woloma bɛ sen na min ka di min ye o b'o kɛ fanga bɛ minnu bolo bi u bɛ k'u sago kɛ politiki muso in fala ye a fana kumana a ko u y'olu gɛn a ko bɛ cogo di bi olu bolo bɔ baara la a ko bɛ cogo di bi ko jamana si tɛ yen min bɛ se ka to kelen na yɛrɛma hɔrɔnya ka sɔrɔ ka to dusubaya la k'o tɛ se ka fosi ɲɛ ko f'i ni maaw ka kuma sɔrɔasigɛ bɛ kuma ta a ko olu nana sɔrɔ jamana man ɲi jamana cilen jamana tɛ sen kelen kan bi diɲɛ kɛlen don ka Mali bonya min ye a farajɛla jamana k'olu fana bonya AES sigikun ye min ye k'o ɲɛfɔ
k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko tiɲɛ don degun bɛ yen nka min ye joli tɛ suma nɛn nka baaraw kan ka kɛ cogo min na ko politikimɔgɔw k'o faamu u ma gɛn nka n'ala sɔnna ma ni kow basigira u nana don kow kɔnɔna na fala caciri bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min nin fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ko kelen ma koyi k'u ka sɔrɔdasiw dɛmɛ k'u sinsin u ka se ka baara kɛ sabula politikimɔgɔw yɛrɛ de da b'a fɔ kɛnɛ kan min ye muso in ye k'u ye min kɛ ko olu ma se k'a ɲɔgɔnna kɛ k'u ka ɲuman ka lakodɔw ye ko tun bɛ ko la o tun tɛ se ka kɛ olu tile la ko ninnu sera k'o bɛɛ sigi sen kan ko wa ko min ye ko ye ko k'a to sɔrɔdasiw bolo a bɛ kuncɛ ni min ye Asimi ladege dɔ u bɛ fanga d'a ma dɛ u b'a investi k'a sigi jamanakuntigi place la a yɛrɛ kɛlen don k'a i labɛn ko Asimi bɛ musarini d'a nun na cogo min Minakakaw ka caciri kɔnɔna k'a kɛkun ye min ye an bɛ waati min na sisan Joni Jalaki ka na ɲini an k'an ka jamana ɲini fɔlɔ an ka bɔ degun kɔnɔna na n'an tilar'o la an na se ka baara wɛrɛw kɛ o kɔfɛ sa Minakakaw u ye nana n'u ka dɔn ye tuguni n'o o ye a bɛ fɔ min ma sa ko danse traditionnelle u y'o kɛ k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ Minakakaw ka solo de chant fana fala ye o bɛ tali kɛ cɛfɔ ni kanbɛn na baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka kɛ ni AES kɔnɔna ye an y'a ye o fana na u nana ni jaw caman ye min ye Minakakaw u y'a kuncɛ n'u ka laadaladɔn ye laadaladɔn ale ni Kidali ta man jan ɲɔgɔn na dɛ Kidali fana ka laadaladɔn ni Minaka ta u man jan ɲɔgɔn na o kɔfɛ sa Kidali nana yɛlɛ kɛnɛ ka fala ye Kidalikaw olu fana y'a daminɛ n'u ka ensemble instrumental ye o ka kuma bɛ tali kɛ min na o fana ye bɛn ni kelenya ye solo de chant o dar'o kan o fana ye bɛn ni kelenya ye lafiya bɛ se ka na cogo min na baara bɛ se ka kɛ cogo min ye Kidalikaw ka ɲɔgɔlɔn ye ɲɔgɔlɔn ye ale kumakan ye min ye ko Tɛnde ka laselikan Tɛnde ye fala ye ale ye fɔli min ye o donnen don kosɛbɛ Kidali n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na Kidalikaw bolo yaasa ka se ka kuma lasurunya min ye Tɛnde ye u kɔni kɛlen don k'ale ta sa k'ale kɛ fɛn ye fɛn min bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ka laadaw an ka taabolo an ka tabiyaw an ka kow dilancogo bɛɛ lajɛlen ka se ka taa seko ni dɔnko la cogo min kuma tɛ ɲinan ye seko ni dɔnko san ye o hukumu kɔnɔna na sa min ye Tomota ye ale de kɔni ye Kidali turupu ɲɛmaa ye baaraw bannen an ye kuma da ale ma Kidali bɔra ni mun ye Kidali tun bɛ fɛ ka mun lase an ka Tomota ale lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali turupu ɲɛmaa ye ale ye an tun b'a fɛ ka vraiment ka an ka denko ni senko Kidali région ta yira Mali fan bɛɛ parce que région fɛn bɛ min na a bɛ na n'a ka denko ni seko de ye donc an nana n'o de pour que ka Kidali ta yira o fana min y'an sisi k'a yira parce que an ka président de ko 2025 année de la culture ye donc an ye fɛn min kɛ an y'a kɛ culture kɛ c'est pour que an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que Mali kɛlɛ kɛra la mais min ka ɲi sisan an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que k'an ka jamana lawuli vraiment o de ye ne ka laɲini ye parce que Tɛnde min filɛ nin ye ni mɔgɔ min b'a dɔn fɛn b'a dɔ dɛ parce que n'i y'a fɔ hali ni bɛ yɔrɔ jan mɔgɔw bɛ boli ka na a lamɛn dɔn bɛ se ka k'a la a bɛ se ka lamɛn donc n'a mɔgɔ y'a mɛn c'est la vie koba dɔ de bɛ yen donc a bɛ mɔgɔw tugu ɲɔgɔn na o de y'a ka baara fɔlɔ yɛrɛ y'o de ye ka mɔgɔw tugu ɲɔgɔn na donc vraiment an bɛ bɛɛ fo an bɛ an ka jamana président fo a ye min kɛ nin ye vraiment nin de ka ɲi pour que an maliyɛnw ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka taa Kidali tawudeni fo Kayi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an ka culture bila valeur la o de ka ɲi bɛɛ bi Mali la hali kɔ kan ni Mali fɔra dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn culture don donc vraiment o diyara n ye non vraiment a ma gɛlɛya s'an ma an yɛrɛ min digira an na an tun b'a fɛ an n'an ka orchestre ka jouer an ka deux titres inédits an tun y'an labɛn o kama mais u y'a bɔ a ma sinon n'an tun y'a kɛ walahi an bɛ to tan na 1 heure de 15 an tɛ tɛmɛ a kan donc c'est la veut dire qu'an y'an labɛn an 1 mois de kɛ internat la Kidali sanni ka se yan an n'an ka gouverneur an nana ɲɔgɔn fɛ sira la donc an sera sira la an tilala ka na avion la fo Tombouctou non ani biennale min kɛra Mopti o cɛ ka jan ɲɔgɔn na vraiment organisation dɔ kɛra yan n'o bɛ kɛ biennale la ka ɲi parce que a bɛ mɔgɔw don ɲɔgɔn na depuis an nana yan a foyi ma tigɛ an na vraiment problème kelen min tun bɛ yen n bɛ se k'a fɔ o ye salle ko de ye parce que nin sugu an bɛ nɛnɛ waati de la n'a a sugu tun kɛra salle kɔnɔ a tun bɛ ja ka tɛmɛ nin kan parce que dɔw bɛ yen u nɛnɛ b'u la troupe fɔlɔ mun tɛmɛna an y'a ye nɛnɛ b'u la donc o jouera u ka prestation kan n'a bɛ kɛ salle kɔnɔ vraiment o bɛ diya n ye pour que vraiment bɛɛ ka to sira kelen kan parce que an min nordisi ye an bɛ nɛnɛ muɲu mais sidi sinu t'a muɲu donc vraiment
an b'a ɲini vraiment bɛɛ fɛ sani biennale bɛ ka région min na an k'a essayer ka salle ɲɛnama jɔ min prestation bɛ k'a kɔnɔ non walahi an m'o gɛlɛya sɔrɔ min b'a dɔn min fana y'a kɛ parce que fɛn bɛɛ ye programmation ye sinon an y'a dɔn depuis an y'a dɔn dɔrɔn a to ko tɛ ka ɲɛ an ka gouverneur ko an ka sira ta donc an ye sira ta ka na Gao an sera Gao o dugusɛ donc an nana donc cela veut dire qu'an kɔni an b'a latɛnɛ an t'a ma gɛlɛya vraiment c'est vrai an tɔɲɔgɔnw Moptikaw ni douanzanw ninnu nana kelen kelen vraiment a ma ɲa o yɔrɔnin de y'a cɛma yɔrɔ ye sinon fɛti jara vraiment nin de ka ɲi jamana jeunesse ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an b'o de ɲini vraiment maliyɛn bɛɛ de fɛ ne kɔni bɛ ORTM a b'a ka baara min na an b'a ɲini a ka sinsin o baara kan parce que ORTM de b'a to an tɔgɔ bɛ bɔ donc o bɛ mɔgɔ caman fɛn caman bɛ fɔ an ka jamana kan hali ne min filɛ nin ye Kidal mɔgɔ bɛ caman fɔ Kidal kan nin ye ne san 2 ye ne ye n ka poste rejoint depuis ne taara fo bi ne m'a mɛn mɔgɔ sara ou bien mɔgɔ binna mɔgɔ kan donc o b'a yira sécurité bɛ Kidal u bɛ kuma caman fɔ vraiment u k'o b'o kun na an ka général an b'a latanu vraiment a depuis a nana problème si ma mɔgɔ sɔrɔ Kidal vraiment o de ye kuma ye n b'a fɔ maliyɛn ka bɛɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que an ka Mali jɔ. Falaye n'ala sɔnna ma min ye ba ni ŋɔkaw ye olu bɛ jouer bi Joyila ale mana bɔ yen min ye Sudu Baba n'o ye Moti ye o bɛ yɛlɛ n'ala sɔnna ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ stade Baba Alkayiru kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 19 orchestre Tawudeni ale fɔlɔ bɛ jouer n'o bɔra Kulukorokaw bɛ jouer o ye nɛgɛ kanɲɛ 15 waati ye o bɛ kɛ salle Alifarika kɔnɔna na Abarajukaw olu fɛ yen biennale ale kɛnɛ kan ne ni Falaye an sera ka min sɔrɔ o ye nin ye sɔɔni sisan an bɛna kibaruya tɔw di aw ma. Beka wuli k'i jɔ. Falaye su in na ye matigi ka su ye min ye Noël su ye bi don ka ɲɛnajɛw kɛ ka taasibilaw kɛ ka seliw kɛ n'Ala sɔnna a ma an n'an pari k'an labɛn ka taa min ye ni tulonkɛw banna Falaye église ye yan ne ma fɛn ye dɛ anw dun kan ka anw b'a bɛɛ de la Falaye an ye laïkiw de ye laïki an b'a bɛɛ de la matigi n tɛ ni nin ye ne sɔrɔ Bamakɔ su in na tanti Jeanne ka so an bɛ taa n kɔnɔ fa ye tewu ka wuli k'an jɔ ŋaɲi an ka François ninnu fo k'Ala ka san wɛrɛ jira an na kerecɛnnakaw k'u bɛɛ lajɛlen fo Noël k'Ala ka san wɛrɛ Noël jira an na sini ye Noël ye Falaye nka su in na ye a ɲɛnajɛw ye a batow ani a Ala lakodɔn baaraw olu bɛɛ lajɛlen ye su in na ye Noël hukumu kɔnɔna na Falaye Yorosokaw fɛ yen min ye tailleur k'olu falen don finikalayɔrɔw falen don tewu maaw kɛlen don ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen minɛ sugu kɔnɔnaw falen don tewu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ min ye Nabila Isaka nali ale ɲɛnɛmayali hukumu bɛ sen na kalanden minnu bɛ yen n'olu ka kalanyɔrɔw ka ja u ka duw la olu bɛɛ lajɛlen taar'u ka so yaasa ka se ka taa Noël fête ale kɛ Yoroso n'a marabolo la maa minnu bɛ yen sa n'olu yɛrɛ kɔni tɛ Yoroso dugu kɔnɔ Falaye u bɛɛ lajɛlen ye duuru don fiɲɛ na ka t'u ka duguw kɔnɔna na koyi yaasa Noël ɲɛnɛmayali a bɛ se ka kɛ u ɲɛna cogo min mɔbiliw sɔrɔli taa ni ka segu Yoroso n'a lamini na Falaye wuli ka jɔ kɛlen don Kucala yɛrɛ n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kerecɛnnakaw fɛ min ye Noël fête ye bɛɛ bɛ fɛ ka taa k'i faso la san kɔnɔ siɲɛ kelen don n'a fɔr'i kɔ fo san wɛrɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Bafulabe kaw fɛ yen Bafulabe denmisɛnnin 200 ɲɔgɔnna
olu taara sa ka bɔ min ye usubi janyakaw fɛ yen ka kalanko kunna u yɛrɛ bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na baara ni baara dege hukumu kɔnɔna na min ye décembre kalo tile 20 ye baara ninnu daminɛna a kɛ kun ye min ye sa denmisɛnw ka se ka dɔnniya d'u la baara ni baarako hukumu kɔnɔna na u yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ ta ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye yaasa baarakɛbaliya ka se ka kɛlɛ min ye tungafɛta ka se ka dɔ bɔ o la baara in sigira sen kan Kayi ale conseil régional de la jeunesse o ɲɛmaaw olu fɛ min ye kibaruya jugu ja jugu ni kunnafoni jugu olu dili bɛ se ka bali cogo min na Segu kɔnɔna na kalansen dɔ fana sigira segukaw fɛ yen maa minnu bɛ k'o baara kɛ sa o kɛ kun ye sa kunnafonidila minnu bɛ Segu arajo sow kɔnɔna na u bɛ se ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ cogo min na ka se k'a lajɛ n'a sɔrɔ tiɲɛ don ni nkalon don yan'u k'u fili fiɲɛ fɛ kibaruyaden ale baara kɔni bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa kibaruya jatigitanw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na cɛ fɔ ni kanmɛ bɛ se ka sigi cogo min na min ye maaw la futini ni kibaruya olu dili ka se ka dabila yaasa ka se ka bɛn ni kelenya ni mara kɛcogo ɲuman k'o sigi sen kan Famaku ale ka wulikajɔw ye Segu marabolo ale kɔnɔna na baaraw olu bɛ sen na yaasa ka se ka ji sɔrɔ k'a di ji sanuman sɔrɔ k'a di kuran sanuman ka sɔrɔ k'a di o baaraw bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don bi kɛrɛnkɛrɛnnenya banabakaw fɛ yen banabakaw y'a yira sa k'a fɔ ko jiko kuranko fo ka taa se min ye u ka orange telefɔni ma k'olu si tɛ se ka sɔn sabula min ye taji ye ale sɔrɔli gɛlɛyara nin y'a dɔgɔkun caman ye sa kuran kɔni nɛgɛjuru sira ji ale ni telefɔni nin si tɛ ka se ka sɔrɔ u ka yɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen tigɛlen don min ye banabakaw ye welewelema daraw fɛ sa u ka dugutigilakaw fɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye yaasa ɲɛmaaw bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko la cogo min furuso gɛlɛya yaasa ka se ka baaraw kɛ musow bɛ se ka lafiya guwa kɔnɔna na cogo min na o kɛlen don kalansen ye kalanso min n'o ye diinɛ ɲɛmaaw min ye kabila ɲɛnɛmaw k'olu fara ɲɔgɔn kan kabini nin kalo in tile 22 kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya in ale kɔni bɛ ka sigi sen na Motikaw fɛ yen barosigi in bɛ tali kɛ musow ka sariya du kɔnɔna bɛ se ka lafiya cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la tile 16 min sigira sen kan yaasa ka se ka wulikajɔ ni timinandiya kɛ musow ka BVG o kɛlɛli baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na musaka ale bɔra wilidafu fɛ a n'a dɛmɛbagajɔkulu n'o ye UNFPA ye olu de ye o baaraw sigi sen kan Falaye diɲɛ seleke 4 kibaruyaw kɔnɔna na sa ni kɔkan kibaruyaw la wɔlɔfɔw ka kunnafonidi sɛbɛnw min ye Senegalikaw ka wɔlɔfɔw ka kunnafonidi sɛbɛnw Ghana ta ani Côte d'Ivoire ale ni Liberia ISC jɛwuruku filanan min sigira u y'a baara u y'u da don a la Falaye u ka gafe sɛbɛnnaw y'a yira sa k'a fɔ ko général d'armée Assimi Abdramane Chani ale ni capitaine Ibrahim Traoré k'u ye baara kɛ baara mun sigira sen kan n'u y'olu sɛgɛsɛgɛli kimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ ko jɛkulu in filɛ nin ye a wulicogo ka ɲi nka degun bɛ a la sabula Bamajɔlen n'u ka walekɛlaw kɛlen k'u sɛgɛn kosɛbɛ min ye fɛɛrɛ jɔnjɔnw ye k'u bɛ k'olu sigi sen kan kunnafonidi baaraw bɛ se ka kɛ cogo min wɔlɔfɔw ka kunnafonidilaw ko min ye télévision AIS min sigira ale ni min ye baarakɛ banki mun sigilen filɛ nin ye ko ninnu ye cakɛminɛw ye minnu nafa ka bon kosɛbɛ wɔlɔfɔw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko cakɛmɔgɔ ninnu tali la Falaye k'a baara kɛra tilennenya ni danaya ni laadiriya kɔnɔna na min ye Ganakaw ye olu y'u sinsin banki ko kan banki nafa bɛ se ka kɛ mun ye sanu min bɛ sɔrɔ jamana 3 in kɔnɔ u bɛ se ka kɛ k'u ka wari sinsin k'a nɔndɔnni yɛrɛ ye min ye u bɛ se ka wari fana dilan u yɛrɛ tɔgɔ la min ye Gana kunnafonidilaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko AES ka lajɛ in k'a kɛra lajɛ sanuman ye lajɛ jɛlen ye kɔnɔwarikaw ka kunnafonidilaw y'a yira sa k'a fɔ ko AES ka nin lajɛba in k'a bɛ hɔrɔnya ni tilennenya kɔfɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ u ni CEDEAO tɛ ka bɛn bɛnkan kelen na taacogo ɲuman ni nacogo ɲuman k'u bɛ k'o sigi sen kan Asimi ko kɔni ye maa ye o ka kuma man ca min ye Abdramane Chani ye ko mana bɔ maa bɛ fɛ ka jan da k'o b'o fɔ min ye Burkinakaw ka Ibrahim Traoré ale galabu ka kɛnɛ ko wa ko nin saba bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dafa min ye Kodiwarikaw ye u ko ko AES a bɛ se ka baara kɛ a bɛ se ka taa ɲɛ nka ɲɛmaaw k'u janto u yɛrɛ la u kana ɲinɛ jamanadenw kɔ sabula nin y'a waati caman ye u bɛ ɲɔgɔn yew kɛ jamanadenw olu minnu tun kan ka kɛ u ŋunanfan n'u taafanw ye k'u ɲinɛna olu kɔ Kodiwari kunnafonidilaw ko Falaye ko AES ko siniɲɛsigi bɛ a ye sabula sɔrɔ bɛ yen min ye nafolo bɛ yen jamanadenw bɛ yen dugukolo b'u bolo wa u tɔ tora cɛsiri ani timinandiya ye n'an bɔra yen Cadi jamanakuntigi n'o ye Idriss Déby Mama Itno ye ale ye yamaruya di ko ka sɛgɛsɛgɛli sigi sen kan maa minnu bɛ ka kuma jatigitanw fɔ u ka wolomasiri tabaw ma maa minnu bɛ ka kuma jatigitanw fɔ u ka jamana yɛrɛ ɲɛmaaw ma ani u ka calatigɛ jɛkuluw ma min ye bataki in kɔnɔna na sa u y'a yira sa ko waleya fɛn fɛn bɛ yen bi n'o kɛlen no kɛlɛ ye kɛlɛ min ye kunnafonidi ye n'o bɛ ka kɛ jamana wɛrɛ maaw fɛ ko Cadikaw tɛna jɛn n'o ye bi u tɛna jɛn n'o ye sini jamanakuntigi y'a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ka wolomasiri tabaw ma ani jamanadenw ma k'u k'u jija kunnafoni jatigitan ni kunnafoni bɔyɔrɔntanw k'olu fɔli o dabila k'a bɛna ni basigibaliya ale ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye jamana kɔnɔna na
Kenyakaw fe ntɛnɛn tɛmɛnen Kenyakaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kibaruya kolon ni kibaruya datigintaw fɔli la ani maa minnu bɛ bingali kɛ maa 119 o ɲɔgɔnna siganamaw la tɛgɛ sera ka da olu kan u ka dugu min kɔnɔ n'o ye Mayinari ye u y'a yira sa ko min ye maa 198 o maa tɔw fana kan ka ɲini yaasa u bɛ se ka gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na cogo min na sabula k'u bɛ jɛkulu la jɛkulu minnu bɛ yen n'olu kɛnɛ ka kangaran ta ka ɲɛsin bɔlɔlɔ sanfɛla ma waleya cɛjugu bɔsin tigilaw ale ni ka bin maaw kan fɛn caman bɛ bi n'o ye yuruguyurugu ye k'u kɛlen don k'olu sigi sen kan Fransikaw fɛ yen Faransi wasabulon ale bolo da wuli sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min na to n'o ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye u ka jamana bɛ se ka musaka sɔrɔ cogo min na k'a ka baaraw kɛ yanni babu yɛrɛ ka sigi san musaka kan janvier kalo nata ye ale kɔnɔna na Ukraine ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko kurantigɛba bɛ olu fɛ yen u ka dugu caman na bi dugu caman olu kɔni kɛlen ka kuranko gɛlɛya ni jiko gɛlɛya sɔrɔ ka sababuya kɛ min ye Irisilakaw ye olu ka misiliw olu wulila ka dugu caman filenkolon ci k'o dakolon ci min ye gosili ninnu ye sa kɔni kɔlɔlɔ kɛra min ye pankuru minnu bɛ yen n'o olu ye Polonikaw ta ye olu y'olu wuli k'u jɔ Tirikikaw fɛ Faransi npogotiginin 2 olu y'olu minɛ salon ko npogotiginin 2 ye k'u bɛna san 10 kaso kɛ sabula a yera k'a fɔ sa ko min ye drogue a kilogaramu 25 o de yer'u bolo o tun bɛ ka bɔ Thailand min ye u ka kiiri kɔni o sigira sen kan sabula o minɛna Istanbulkaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko maa kelen kelen kɔni k'u kan ka sa min ye euro wari 1990 k'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka o sara wa min ye kaso fana ye k'u bɛna kaso fana kɛ k'u bilara san 10 kaso la kaso datugulen k'u b'o o kaso fana kɛ fala ye Guinekaw fɛ n'o ye Laginɛ Conakry ye u y'a yira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ la n'o ye san 2000 ale ni 26 ye Guinekaw n'i b'a fɛ ka taa États-Unis kaw fɛ yen dollar wari 3,000 i na o sara ko yaasa i ka se ka visa sɔrɔ visa in fana kuntala ti janya ale ni visa touriste a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kelen ye k'Amerikaw ka lasigiden min bɛ Guinekaw fɛ Conakry ale ye kibaruya in bɔ k'a bi k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna Guinekaw doncogo n'u bɔcogo ko jamana caman bɛ farafinna bi min ye Amerikaw ye u y'u ka ko olu tigɛ olu la farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ fala ye kununko Coupe d'Afrique kɛnɛ kan wɔlɔfɔw ye Botswana kɔni minɛ sa ka 7-0 kɛ olu la nin y'a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye sa kabini Coupe d'Afrique daminɛna nin bi ɲɔgɔnna o ka se ka don fala ye min ye Coupe d'Afrique ye kabini a daminɛna sa an bɛ se ka min fɔ Maroc ale ye Comore bugɔ 2-0 min ye Mali ni Zambie 1-1 Afrique du Sud ni Angola 2-1 ka taa min ye Afrique du Sud kanu na Égypte ni Zimbabwe 2-1 ka taa min ye Égypte kanu na Congo ni Benin 1-0 ka taa Congo kanu na Sénégal ni Botswana 7-0 ka taa Sénégal kanu na Nigeria ni Tanzanie 2-1 ka taa Nigeria kanu na Tunisie ale ni Uganda 7-1 ka taa min ye Tunisie kanu na bi no o ye kalo tile 24 ye groupe F ale ni groupe E olu bɛ don tulon kɔnɔna na fala ye Côte d'Ivoire min ni jɔnjɔn ma ale bolo ale kan ka jouer Burkina ni Laginɛ Conakry Laginɛ Équatoriale olu bɛ jouer Casablanca fɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye nɛgɛ kanɲɛ 15 min ye Sudan ye ale ni Algérie olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sadu Moulay Alassane o kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 18 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye Côte d'Ivoire ale bɛ jouer bi ani Mozambique o bɛ kɛ Marrakechkaw fɛ yen Côte d'Ivoire jɔnjɔn ma ale de bolo nɛgɛ kanɲɛ 20 bɛɛ sigilen don ka balontan min kɔnɔ o ye Cameroun ni Gabon ye an sera ka kibaruya min sɔrɔ bi tile kɔnɔna na ka da o tulo kan yan'o cɛ fala ye ko an ka match don Mali yɛrɛ jouera don jumɛn ntɛnɛn tɛ wa ntɛnɛn don de tɛ kalo tile 21 k'an jouer El Bilal ye penalty jɛ ko kibaruya kun fɔra ko cɛ dɔ kirinna k'a sara fédération mɔgɔw ko maa ma sa ko k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko maa ma sa bi maa ma sa sini supporteriw si ma sa min ko kirikarala k'a wulila k'i jɔ fala ye fédération Mali délégation fala ye a bɛ cogo min an n'an da don a la don nataw kɔnɔna na an ka délégation ka ca n'an ka balontannaw ye ligiw ɲɛmaaw taara cogo di ka t'u yɛrɛ sɔrɔ ye club de première division ɲɛmaaw bɛ yen cogo di fédération bureau bɛɛ lajɛlen bɛ yen cogo di fala ye jɔnni bɛ k'a wari sara don nataw la an na ɲɛfɔli kɛ maaw ye komi an bɛ balontan na fɔlɔ ni balontan banna an na nin ɲɛfɔ maaw ka se ka faamuyali kɛ a la bi ta an b'o jɔ yan k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi min ye abarajukaw fala ye an b'u fo abaraju min ye monument de la paix a bɛ yen abaraju min ye salle Alifarika Ture a bɛ yen donc ɲɛnajɛ belebeleba 2 sigilen don biennale hukumu kɔnɔna na abarajukaw fɛ yen k'u fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri ani timinanja wolomasiri tabaw ɲagadu n'a ka maaw ani sanogo k'u bɛɛ lajɛlen fo
i kɛra polisi o i kɛra gardi o i kɛra gendarme o i kɛra sapeur pompier o i kɛra eaux et forêt maa ye o i kɛra hali min ye douane maa ye o fala ye fɛn fɛn bɛ lakana hukumu kɔnɔna na hali min ye i ka maaw Croix Rouge maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala n'a kira sɔnna a ma. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman nana norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yɔrɔ di Sahel ma